tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. Ni jamukan bɛ di aw ma sibiri o sibiri. A ka jɛmukan kora Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. Surafana tɔw dunnen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na Voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ. An b'a fɔ sigilen na an b'a fɔ kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw anu la Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 10 ye Amérique faba kɔnɔ yan na. Ayiwa bi ye sibiridon ye novembre kalo o tile 25 ye san 2023 an b'a fɔ o jɛmukan o kɛnɛ sigira ni waati kɛrɛnkɛrɛn na. An ka foli bɛ a lamɛnbagaw bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi y'a ta ko 400 o ni 59 ye. An bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako a n'a laminiw na. Radio Parisien an bɛ sɔrɔ o fana kan fiɲɛ turukala 98.8 n'o ye Tomini ye san mara kɔnɔ. An bɛ sɔrɔ Radio Kumase la n'o ye Buguni mara ye 92 sanfɛ. An bɛ sɔrɔ Mopti Radio Orona kan fana fiɲɛ turukala 93 o ni tomi 2 kan. Tumutuka an bɛ se k'an sɔrɔ 90 o ni tomi 3 kan. Gawoka o ye fiɲɛ turukala 106 o ni tomi 1 kan. Ayiwa an ka foli bɛ an lamɛnbagaw ma n y'a fɔ cogo min na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu bɛ ka mafilɛ kɛrɛnkɛrɛnna fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye VOA Bambara kan. An ka bi jamukan o bɛna tali kɛ halisa Kidal mara bolo de kan. Dɔgɔkun kelen tɛmɛnen ni finitugu donna sigida kɔnɔ. Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye président Assimi Goïta ye ale ye k'u to u ka baarakɛda ɲɔgɔnya la. A ye général Alhaji Agamu ale sugani ka kɛ Kidal mara ɲɛmɔgɔ kura ye. Ɲininkali min bɛ sisan aw fɛla ye jumɛn de général Gamu ka ayiwa tɔgɔdali nin kan ka kɛ ɲɛmɔgɔ kura ye Kidal mara kɔnɔ. Yala ni kɛlɛcɛ ŋana min sen donna kɛlɛ fɛn fɛn min kɛra Mali kɔrɔnfɛn jamana ka taa Mali fanga fanfɛla la. Ale na se ka dugudenw n'o ye Kidal maraw ani kɔrɔnfɛla maraw bɛɛ sigidadenw fara ɲɔgɔn kan yaasa ka segin ni marabagaw ye n'an b'u wele ko administration civile Kidal. San 10 ni kɔfɛ ɲɛmɔgɔ tun tɛ yen hali ni dɔw tun sigilen bɛ yen u sigiyɔrɔ tun ye Gawo ye. Kɔsan na dɔ sɔrɔla mun tun bɛ Kidal yɛrɛ kɔnɔna na nka bi bi na ni maakura nin a dɔnnen don Sorasi ɲɛmɔgɔ kɔrɔ don ngo kɔrɔ don nka halisa a bɛ fanga na ale de bɛna taa kɛ ɲɛmɔgɔ kura ye. Mun de bɛna kɛ sigida denw duguden tɔnw n'o ye société civile o ni laadala ɲɛmɔgɔw o mara kɔnɔ walasa ka nin kɛlɛcɛ n'o ye général Alhaji Agamu bilasira a ka baara kura na. Barisabu caman ye sigidaw bila ka da propagande min kɛra maa jugu ninnu fɛ ko fagaliw bɛna kɛ dankari bɛna k'o la o si ma kɛ nka fo danaya de ka kɛ ɲɛmɔgɔ kuraw o ni sigidadenw ma. Ayiwa maa min filɛ nin ye ale bangera Menaka mara kɔnɔ n'o ni Kidal o maraw bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na. Mun de bɛna se ka kɛ aw ko di mun de bɛna fɔ aw hakilina ye jumɛn ye bi an bɛna kuma o de babu kan yaasa ka hakili falen k'a ko la. Ka jamanadenw minnu b'a kɔrɔnfɛlan fɛ k'u hakili sigi yaasa ni ɲɛmɔgɔ sugandi kuralen ka se ka sigi a ka mara kɔnɔ. Sisan an bɛna an tulo kɛrɛbɔ yanni an ka segin ka na an ka dumanw bisimila ani ka kuma di aw yɛrɛw ma aw minnu y'an lamɛnbagaw ye.
kanaba kamoko mamoko note marije nyare siu kanaba kamoko mamoko note hamadi kuma siu kanaba kamoko mamoko note komoli nyare siu kanaba kamoko mamoko note tijani nyare siu kanaba kamoko mamoko note maimuna nyare siu kanaba kamoko mamoko note mamu nyare siu kanaba kamoko mamoko note karamoko nyare siu kanaba kamoko mamoko note modibo nyare siu kanaba kamoko mamoko note daramani nyare siu kanaba kamoko mamoko note karonga nyare siu kanaba kamoko mamoko note ala de do Kolokolonya kanaba kamoko mamoko note Nikera fembigi kanaba kamoko mamoko note Pana jugumani isoro kanaba kamoko mamoko note Niye hera soro kanaba kamoko mamoko note Jamana tiki ya eda kanyo kanaba kamoko mamoko note An balimaw an ka foli b'aw ye Mohamed Toure ka bɔ Washington DC an ka foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu fana bɛ ka mafilɛ fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye VOA Bambara an ka bi babu o bɛna tali kɛ Kidali de kan n y'a fɔ cogo min na jamukan daminɛna na dɔgɔkun kelen kɔfɛ ni sɔrɔdasiw donna ko min bɛ sen na sisan a mara o ɲɛmɔgɔ kura sugandira colonel Asimi Goita fɛ n'o ye jamanatigi ye n'o ye Général Elhaji Agamu bɛɛ b'a dɔn kɛlɛcɛba don a bangera Mɛnaka mara kɔnɔ ale de tɔgɔ dara ka kɛ gouverneur kura ye n'o ye mara ɲɛmɔgɔ ye ayiwa sisan a ka baara ye min ye sisan ka segin ni mara baarakɛ cogo yɛrɛ sigida kɔnɔ n'an b'o wele ko administration civile yala ni kɛlɛcɛ ŋana nin n'a dɔnnen don bɛɛ fɛ a sen yera kɛlɛ caman na minnu bolo dara Mali kɔrɔn fan fɛ ale na se ka o maradenw fara ɲɔgɔn kan bɛn ani lafiya kɔnɔ yaasa mara ɲɛmɔgɔ a n'a baarakɛ cɛkɛdaw ka se ka segin Kidali sigida kɔnɔ ɲininkali ye bi na aw hakilina ye jumɛn ye Général Elhaji Agamu o ka tɔgɔ dali la yala a na se ka maradenw fara ɲɔgɔn kan hɛrɛ ni basigi hukumu kɔnɔna na wa an bɛ yɔrɔ min na sisan a na se ka mara yɛrɛ o marabagaw la sigida kɔnɔ cogo min na a yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ Bamako ani ɲɛmɔgɔ caman cɛkɛda caman kalansira sɔrɔ kɛnɛya olu bɛna ɲɔgɔn ye ni tile filaninw na yan'a ka segin aw yɛrɛ hakiliya ye jumɛn de ayiwa o ko la minnu b'a fɛ k'u da don an ka bi baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ n'o ye 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan la fu fila kelen fila fu wɛrɛ fila wɔɔrɔ tan ni kɔnɔntɔn fu kelen fila ani 70 walima a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye VOA Bambara an ka bi dunna o ye Dr Fodje Tanjigora ye ka bɔ Bamako ale ye kalanfa sigida a n'a kɔnɔkow kan an balimakɛ Nuhu Togo n'ale tɛ fɔ an ɲɛna bilen ale ye hakilijagabɔla ye ani lakana sɛgɛsɛgɛlikɛla don ka bɔ Bamako ani politiki tɔn fana ɲɛmɔgɔ don ka fara o kan an bɛna an balimakɛ Bubu Kabe fana an b'o ta ale ye sigidaden duguden tɔn n'o ye société civile o ɲɛmɔgɔ don ka bɔ Buguni n'o ye président du conseil régional de la société civile de Buguni ayiwa an balimakɛ Nuhu Togo a b'an bolo yan ni nɛgɛjuru kan nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na Nuhu i ni wula Toure i ni wula i ka kɛnɛ
torose ka be dun kramantona ka do ke ala ka sabu ma kan bela jeri jaran ko sebe kuna foni ba min kɛra o don conseil des ministres la ni Mali frontière fanga ani jamana tigi no ye colonel Assimi Goïta a ye général Alhaj Agamu o sugani ka kɛ Kidal mara ɲɛmɔgɔ kura ye bɛɛ ko ko tare tare bɛɛ nisɔndiyalen don Mali la bari sabu général Gamu bɛɛ b'a dɔn bi tɛ a sen donnen kɛlɛ fɛn fɛn bɛ bolo dara maa jugu ninnu kama Mali fanga fanfɛla fɛ jamana kɔrɔn fan na a sen tun b'a bɛɛ la mɔgɔw dalen b'a la a dɔnnen don caman yɛrɛ k'a fɔ anw ɲɛna ko nin tun makɔnɔnen don mara yɛrɛ n'o ye Kidal ni Menaka den bari sabu a bangera la ale de kɛra ɲɛmɔgɔ ye yaasa nin bi bi na a ka se ka furancɛ faga nin ka laɲiniw ani ko ɲininataw labɛn ka segin Kidal mara kɔnɔ ayiwa kuma b'i bolo aw ye kɔlɔsilibagaw ye aw ye sɛgɛsɛgɛlikaw maa min sugandira nin a bɛna se ka baara kɛ ni sigida denw ye wa ka fara furancɛ fagaw ma bari sabu caman y'a fɔ n'i bɛ ɲɛmɔgɔ bila i bɛ maa min bila min bɛ se ka nɔ bɔ bari sabu a bɛ caman dɔn caman fana b'a dɔn n'a ye da min gosi jaabi bɛ k'o la e k'o de y'a yɔrɔ la i bisimila. Turendi sigi barkada ni fo ngata donc i y'a fɔ cogo min ni y'a ye n t'a dɔn a ka ca ni san 40 ye ne da bɛ Maliko kɛlɛ la fo ka na se bi ma m'a ye k'a fɔ président sigilen k'a fɔ ko maaw ye gouverneur reçoit officiellement k'a fɔ ko gouverneur sigilen ka taa n'a ye Kuluba ka tila ka consigne d'a ma k'a fɔ baara in kan ka kɛ cogo di a yena gouverneur ninnu olu bɛ maa min ka mara la o ye ministre de l'administration territoriale ye kosɛbɛ i y'a jateminɛ k'a fɔ ko Gamu sigilen ka donc a welela directement Kuluba ka taa hakilinaw d'a ma baaraw kan ka kɛ cogo min baaraw kan ka bila sira cogo min o ye siɲɛ fɔlɔ ye de bɛ Mali démocratie sigila an ka maa ye k'a fɔ président ye gouverneur sigi k'a y'a reçoit directement donc n'i ye jateminɛ kɛ c'est-à-dire a ko in a teliyala depuis kumakan bɔra colonel min tun ye ɲɛmaa ye Kidal nka ne fɛn caman fɔra a laban kɛra cogo min bɛɛ b'o dɔn Gamu ta in donc a kuma tun fɔra k'a bila k'a fɔ ko ale de bɛ se ka baara in kɛ parce que maa min don kungo kɔnɔna ka d'a ye maa min don buru kɔnɔna man d'a ye maa min don baara de ka d'a ye maa min don a balola a n'a ka faamaya bɛɛ a ti climatiseur in fɛ ka tɔ bɔ en général kungo kɔnɔna de ka d'a ye a ka da kungo kɔnɔna na o de ka d'a ye a ye kɛlɛ in bɛɛ kɛ o kɔnɔna na a n'a ka maaw bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ u bɛ da ɲɔgɔn fɛ fo ka na se nin waati ma n'i ye jateminɛ kɛ Kidal c'est que n y'a fɔ cogo min Imran ninnu olu ka ca kosɛbɛ et que aujourd'hui ale ka maaw de kalanna kosɛbɛ parce que tɔw ye faamaw ye olu ma sɔn k'o denw bila i b'a dɔn fɔlɔfɔlɔ an ka lawale na ka taa faamaw masaw tɛ sɔn k'o denw bila ka taa o b'u ka maa min b'o duguma o b'o o denw de bila ka taa donc olu ka maaw de kalanna kosɛbɛ ale de bi comme n y'a fɔ cogo min o don tɛmɛnen aussi a tɛgɛ b'a fɔ a ma ko le petit guerrier o petit guerrier olu dun bɛ du a b'a fɔ o de ma ko grand guerrier n'o ye a ma fɔ ma Tawudeni n'o gouverneur ye bi a nalen ka taa consigne min dira ma k'a fɔ ko bi baara ka ca ale de ka yɔrɔ don ale de faso don n'i y'i yɛrɛ faso kalifa i yɛrɛ la ka taa donc a kɛra cogo baara caman bɛ yen ka taa i bɛ se k'o kɛ ka taa donc fɔ ni i tɛ fɛ ka taa i faso ka taa ɲɛ nin ko in daminɛlen fo ka na se bi transition nalen ka démocratie nalen ka taa maa min sigila hali anw min balima anw min cousin don dɔgɔnɔw dolo kɛra ka taa yen gouverneur ye ka tɛmɛ Sisoko kɛra o gouverneur ye ka tɛmɛ colonel caman kɛra ɲɛmaa ye ka tɛmɛ maa caman kɛra Kidal ɲɛmaa ye ka tɛmɛ mais bi a fɔra ko maa min ye Kidal ka den ye min bɛ Kidal dɔn min bɛ Kidal ka gɛlɛyaw dɔn u ka kɛ ɲɛmaa ye a bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan baaraw ka se ka kɛ hakilisigi la depuis lawale la depuis 1960 ka na se bi ma a yirala k'a fɔ ko n taala du donc k'olu de ye ɲɛmaa ye ka taa donc olu de min ka di ye u bɛ se ka k'i la fɛn t'a kɔnɔna na donc fanga taara ka di o ma depuis tubabu waati fo bi donc jamana o jamana président nana ka daminɛ Modibo Keyita la ka taa Musa Tarawele la ka taa Amadu Tumani Ture la ka Alpha la fo ka na se bi ma bɛɛ sɔnna ka taa donc o fanga ye o bolo ayiwa ayiwa maa fila b'an bolo nɛgɛjuru kan an bɛ taa Bamakɔ ni Lasina Fɔnba ye Fɔnba i ni wula Lasina Fɔnba i tulo bɛ n na i ni wula ayiwa i bisimila d'accord ne hakilina mun na
yaro gamu kele gouverneur Kidal awo absolument ni la peine parce que aller réveiller yoron be don ay kele chambe ron et puis yendu la défendre ko sobe donc nous sigira kata ga yoro la donc c'est baraketu ala et puis a donné son le tout pour ça mener la fête parce que quoi aywa o jaran ifomba voilà nte aywa sa ameta New York krenkerena sigida la nambalma ke Abu Draman Traoré ale be nega juru kan Abu inula ama rek na mje tro kaga ne somo bedi amala tanawre alhamdulillah ibora ka korofo kamere ko general alhaj agamu o keranyam o kurai aywa bna blasira kata Kidal yasa fanga yɛrɛ ka se ka sigi mara nin kɔnɔ kokura la kabini san 10 tiɲɛ gouverneur tɔgɔdalen caman kɛra nka se tun t'u ye sigida kɔnɔ barisabu a dɔw tun sigilen don Gawo nin kɔni kɛlɛcɛ nin y'a fɔ cogo min na ŋana don a dɔnnen don bɛɛ fɛ ayiwa e hakilina ye jumɛn nin ko la walima ɲininkali jumɛn b'i bolo i bisimila n ka foli bi ani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ ka invité ninnu togo ka ladilikanw na o diyara n ye gamu ka fɛn ni ne ma da la ni maliyɛn bɛɛ n'a bɛ goya min ye parce que a y'a ka faso den ɲumanya yira kabini bi tɛ donc mɔgɔ min don fana kɛlɛ cɛfarin don a bɛ kɛlɛ taabolo dɔn a ye mɔgɔw mara ka kɔrɔ hali Asimi yɛrɛ tun b'a ka groupe la donc a ye mɔgɔw mara o tun tɛ na kɛ marali fɔlɔ ye donc min bɛna ko yɛrɛ nɔgɔya bolo parce que a tɛna taa fɔ k'a bɛ taa i yɛrɛ bila ale ka groupe tribu ou bien fɛn bila mɔgɔ sanfɛ n y'a fɔ cogo min na nin parce que o de ye jamana o de tun ye Kidal ko gɛlɛyayɔrɔ ye ka invité y'a fɔ cogo min na kabini Modibo tan na Intalaka ninnu de tun jɔ Kidal b'olu de bolo i b'a ta olu ka dabada de ma n'i m'a kɛ ten i bɛ taa ɲɛfɔ yɔrɔ wɛrɛ bon o de kan ka dabila n'o kɔni dabila la gamu yɛrɛ ne kɔni b'a da ni Ala yɛrɛ ta tɛ a tɛna dɛsɛ nin baara in na a bɛna ka baara ɲɛnama de kɛ parce que monsieur Touré fɛn min ɲɔgɔn tɛ Mali yɛrɛ fan si la pour que o bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ pour que famille fondatrice minnu bɛ Bamakɔ pouvoir min dilen t'olu ma a bɛ t'o di mɔgɔ groupe kelen ma Kidal o de Kidal problème ba tun ye nin bɛ ni ɲɛnabɔ sisan problème foyi t'a la ni Ala yɛrɛ ta tɛ nin ye nin Kidal ko ɲɛnabɔlen de parce que famille kelen si ou bien tribu kelen si tɛn'i ta k'i ɲanga tɔw sanfɛ voilà bɛɛ de kan ka fɛngɛ ko i ka baara kɛ cogo la mɔgɔ bɛɛ kan ka baara kɛ mɔgɔ min bɛ min mérité o ka d'o ma voilà donc mɔgɔ choix y'o ɲɔgɔn ye président m'a ɲɔgɔn baara ɲuman kɛ dɛ ayiwa an b'a dɛmɛ ni dugawu kɔni o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce la Traoré kɛ sisan n bɛ segin ka taa Mali la n'an balimakɛ Mamadu Jakite ale bɛ nɛgɛ juru kan Jakite i ni wula Banula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ tɛ ayiwa i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn awɔ kuma b'i bolo ne kɔni fɛ président ye gamu nomeli mun kɛ ka kɛ gouverneur ye a diyara an ye kojugu parce que mɔgɔ mun bɛ Kidal dɔn kosɛbɛ mɔgɔ mun mɛnna Kidal n'a bɛ Kidal ko bɛɛ dɔn mais ale de fana bɛ se ka ko caman ɲɛnabɔ Kidal kɔnɔ bi in na an b'a fɔ kosɛbɛ a baara ɲuman na ayiwa ne t'a foli kun don Ala ka baara ye tɛmɛ ko ɲuman di an n'a ma amina i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an ka dunankan ma n'o ye Nuhu Togo Nuhu i bɔra ka kɔrɔfɔkanw mɛn sisan caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nka danaya ko fan fɛ jɔrɔnan ko ni sika foyi t'a la bɛɛ sɔnnen bɛ gamu ma nka maa murutilenw olu sanu ka dugu bila u y'a yira k'a fɔ u ka sigida denw ye ko Mali fangaw bɛ na u bɛna kɛ fagali ye u tɛ siyaw bɔ ɲɔgɔn na u kɔni bɛ ayiwa dadigi de kɛ o maa ninnu na sigida kɔnɔ ni caman ye dugu bila nka ka baara fɔlɔ ye hali ni ani Mali fanga seginna ka na mara kɔnɔ o ye ka danaya kura sigi sigidadenw ni ɲɔgɔn cɛ la e ko an bɛ yɔrɔ min na sisan a na se ka maraden ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa a ka se k'u tanga ani ka
furancɛ fanga ka baara laɲiniw bila sira kan n'o ye kalansirako ye kɛnɛyako ani lakana yɛrɛ Kidal mara yɛrɛ kɔnɔna na barisabu san 10 a denmisɛnninw caman bɛ yen u ma kalan muso caman tun bɛ degun na ni maa caman tun bɛ degun na n'u banana barisabu kɛnɛya ma lasabati o baarada maa caman tɛ yen nka gɛlɛya wɛrɛ fana bɛ yen o ye maa minnu welela u ka segin ka taa u ka baara ayiwa sigiyɔrɔ la mara kɔnɔ ye kɛrɛnkɛrɛn ekɔli karamɔgɔ lakanamaw n'o ye polisiw ye gardiw b'o la ani kɛnɛya baarakɛla ni foroba baarakɛla wɛrɛ u caman bɛ yɔrɔ min na sisan haminanko b'u la an bɛna taa ni y'a san caman an ma k'a yɔrɔ la mun de bɛna kɛ. B'a dɔn k'a fɔ d'abord ale ye commandement kɛ a b'a dɔn commandement ye min ye a kɛra inspecteur général des armées a b'a dɔn commandement ye min ye a ye Kidal mara ka tɛmɛ fɔlɔ parce que le commandant de armée fan fɛ Kidal ɲɛmaa de tun don c'est-à-dire ni jateminɛ kɛ maaw faralen ɲɔgɔn fɛ o bɛ nɔgɔya a bolo kosɛbɛ parce que n ye min fɔ a donnen don ni mɔgɔ wɛrɛ de tun bilala ɲɛmaaya in na a bɛ gɛlɛya parce que olu bɛɛ tɛ siya kelen ye a bɛɛ tɛ fɔ min ma Tamasɛki ale tɛ Tamasɛki golo finman ye parce que Tamasɛki golo jɛman bɛ yen Tamasɛki golo finman bɛ yen ale jɛlen don kosɛbɛ ni ye jateminɛ kɛ aussi ale balima kelenw de bɛ Niger parce que ale tuma min na a ye kungo sɔrɔ a taara Niger a sigila Niger dɔɔnin ni ye jateminɛ kɛ a ka maaw de bɛ Algérie a ka maaw de bɛ Mauritanie donc ale ka c'est-à-dire a ka maaw ka ca kungo kɔnɔna na bagangɛnna ninnu ani bagɛnna ninnu ale de ka mɔgɔw ka ca la donc olu de siranna parce que ale moment dɔ ni hakili b'a la tuma dɔ tun gɛlɛyala a bolo a ye déclaration kɛ k'a fɔ ko maaw ye ko bɛɛ k'i yɛrɛ ta kan tɛ k'ale tɛ se ka maaw ka lakana tuguni ni hakili b'a la a ma tɛmɛ san 1 ani kɔ kan waati min ko gɛlɛyala a bolo kosɛbɛ maintenant ni ye jateminɛ kɛ ko bɛna nɔgɔya a bolo e yɛrɛ da y'a fɔ n ka taa kɔfɛ k'a fɔ tile 2 in na sani a ka taa fɔlɔ ani maa caman kan ka ɲɔgɔn ye école karamɔgɔ ninnu kɔrɔtɔlen don ka segin bi an bɛ yɔrɔ min polisiw déjà a bɛ fɔ min ma commissariat 2 an ka taa donc olu labɛnnen don ka ban maaw dɔw bilala ka taa donc il y a 200 polices n'o ye maa 200 ye olu bilala an ka taa donc olu kan ka taa an ka taa donc gendarmerie maaw kan ka taa garde nationale kan ka taa armée de l'air kan ka taa sapeur pompier mɔgɔw kan ka taa dɔgɔtɔrɔso la difficulté min bɛ yen o bɛɛ kan ka gérer essence groupe ko baara min kan ka kɛ o kan ka kɛ maintenant maa o maa aussi président ka taali de préparer la président kan ka tila ka taa Kidal ka taa yira dunuya bɛɛ la ka fɔ n ka taa donc ko jamana yɔrɔ kɛra anw ta ye o baara min bɛ kɛ la a bɛ taa ka o baara daminɛ ka yɔrɔ bɛɛ hakilisigi kɛ a bɛɛ la ka yɔrɔ bɛɛ nettoyer ka ban n'ale taara tile 2 in kɔnɔna na semaine wɔɔrɔ in ka taa donc a baara bɛɛ a bɛ tila réunion na a bɛ sira minɛ ka taa parce que ale degelen ni yen taali de la ale ka a tɛ maa si ka permission deli ka taa parce que min don a yɛrɛ bɛ don cogo min a bɛ bɔ cogo min y'a diya donc o kɔnɔna na aussi radio ɲɛmaa min bɛ yen n'o RTM ɲɛmaa ye o yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ kosɛbɛ an b'o ka foli kɛ an ka taa donc bɛɛ b'o dɔn aussi o ye kɛlɛ min kɛ an ka taa o ma deli ka bɔ malidenya la an ka taa donc o y'o kɛlɛ kɛ maa caman bɛ yen aussi min y'a dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ an ka taa donc olu tora Kidal parce que olu ɲɛmaaw ye donc ko bɛ nɔgɔya bɛɛ bɛ baara kɛ ani maa min ye baara kɛ MLA mɔgɔ dɔw bɛ yan SEMA mɔgɔ dɔw bɛ yen min ma sɔn ka taa an ka taa donc tɔw nɔfɛ olu ka taa Bamako n'i y'a jateminɛ CRES la olu ye réunion dɔ kɛ a ma mɛn o ye welekan bila an ka taa mɔgɔ o mɔgɔ ye Tamasɛki ye maa o maa n'i bɛ Kidal fan fɛ an ka taa k'i ka segin so maire yɛrɛ bɔra parce que i bɛ ka waati la muso maire de sigira Talaka mɔgɔw tun ma sɔn o ye cɛ dɔ de sigi o yɛrɛ bɔra ka weleli kɛ ka fɔ ka sigi ka na ko min fɔra k'a fɔ armée bɛ tiɲɛni kɛ n ka taa k'o tɛ tiɲɛ ye. Ayiwa i tulo bɛ na. n tulo b'i la kosɛbɛ. Ayiwa n'i y'a lajɛ fana sigida yɛrɛ kɔnɔna na caman b'a fɔ alhamdulilayi barisabu MINUSMA taara an ye Kidalikaw dɔ sɔrɔ minnu y'a fɔ kabini a waati la ko ni MINUSMA kɔni sen bɔra sigida kɔnɔ a mana kɛ cogo cogo Kidal lankolon tɛna to yen barisabu maa minnu bɛ yen u na se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa ka sigidadenw ani sɔrɔdasiw bilasira lakana ni basigi u ka sigi sigida kɔnɔ k'olu kɔnɔ bɛ foli kɛ Ala ye u bɛ Ala tanu u bɛ barika da ye ni ko kɛra cogo min na nka laadamɔgɔw ni ko laada yɛrɛ la yɔrɔ o kɔni ye ntalaw tɔgɔ fɔra i y'o fɔ nka olu kelen tɛ ani dugudenmaw
I bɛ hakɛ to an balimakɛ min tun bɛ min ka kuma na sisan o bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Kidal an b'a bila nɛgɛjuru kan yɛrɛ k'a lamɛn balimakɛ Ziba i ni wula Madu Ziba i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di nba ayiwa i hakili b'a la nin y'a dɔgɔkun 2 walima 3 i bɔra an ka kɛnɛ kan yan ka fɔ malidenw ye k'u bɛɛ k'u hakili sigi Kidal aw bɛ barika da Ala ye aw bɛ hɛrɛ ni basigi kɔnɔ nga a yirala k'a fɔ nin y'a dɔw kelen sɔrɔsiw seginna ka na sigida kɔnɔ a ye marakura ɲɛmɔgɔ o tɔgɔ dara kunna sini ka kɛ Kidal ɲɛmɔgɔ ye nga aw minnu ye sigidadenw ye Kidal bi bina aw ye mun de fɔ Alhaji Agamu ka sugandeli la a na se ka fara ɲɔgɔn kan Kidaldenw fara ɲɔgɔn kan yaasa bɛɛ ni hɛrɛ ka se ka sigi sigida kɔnɔ ani ka foroba baarakɛlaw la sigi sigida kɔnɔ kuma b'i bolo Maïga. Alhamdulillah rabbil alamin, qu'il soit le bienvenu, il vient chez lui. De toute façon, Gamou revenir à Kidal, il est revenu chez lui. On lui souhaite la bienvenue, on souhaite que ce qu'on attend de lui, la reprise de la réconciliation, de l'harmonie, de la cohésion sociale. Maïga, il sait qu'il faut Bomanangana. Il sait qu'il faut Bomanangana, Maïga. Il sait qu'il faut Bomanangana. Ok, ngo. Ala ka nata na kanja. Amina. Ala ka na kanja, Gamou ye Kidal denye, c'est parce que c'est comme amena Kidal, avec Kidal don, en keren de don ba, don abandon. Alhamdulillah blalmin. Amba nyina fedron, ala ka ke mogomara la baye, ala ka ke sofa baye. Comme amba don chokomi, kese ka mogomara, ka ham ka dusu jugu bo. Bɛɛ dusu kɔnɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn ta ka sigi ɲɔgɔn fɛ ka baara kɛ Kidal sɛgɛnna de Kidal sɛgɛnna yɛrɛ de Kidal dugu bɛɛ taara ka Kidal to yen k'a sɔrɔ Kidal kabini 92 Kidal ye région ye donc vraiment a kana joona yɛrɛ an teliyalen don yara a kana an ka baara kɛ ayiwa a fɔra ko foroba baarakɛlaw n'a yirala k'a fɔ ko administration u maaw bɛ ka segin ka na ani kalan sira fanfɛla la ekɔliso karamɔgɔw a n'a ɲɛmɔgɔw ni kɛnɛya olu bɛɛ bɛ k'u labɛn ka na sigida kɔnɔna na an bɛ yɔrɔ min na sisan olu dɔw sera ye wa walima lakanama n'o ye polisiw ma olu sera ye fɔlɔ wa an ka hami ko ye an ma polisiw ye sinon école karamɔgɔw kana kɔni i b'a dɔn an bɛɛ denfa ye an denw bɛ yan u tɛ kalan la san joli an sɛgɛnnen don o de kosɔn a kana mɔgɔw kana jama kana an ka baara kɛ ko an bɛ retard la an bɛ retard ba de la u kana an ka baara kɛ an yɛrɛ presselen don u kana bɛɛ kana bɛɛ ne kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka se kana foyi tɛ Kidal alhamdulillah an ye min mɛn nin bɛ nin kɛ nin bɛ nin kɛ alhamdulillah foyi ma kɛ Kidal fo kele o kele o bɛ sɔrɔ a la kele o kele cɛni dɔ bɛ yen a bɛ kɛ o ye diyagoya ye quoi mais bɛɛ ka na alhamdulillah an sigilen bɛ yɔrɔ min kɔni an bɛ kɛ bɛɛ kɔnɔ an b'u minɛ n'an bolo 2 ye nka aw sigiɲɔgɔn minnu ye dugu bila ka da kɛlɛ ninnu ani sɔrɔsiw seginni ko la olu dɔ commencera u y'a daminɛ ka segin kɔ wa dugu kɔnɔ yan non an ma mɔgɔ si ma segin ka na mais an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ Ala kama u ka dusu bila u ka na foyi tɛ u ka na sisan kɔni bɛɛ y'a faamu nin bɛɛ la an dɔrɔn de bɛ ka perdu an kɔni b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka na sinon mɔgɔ segintɔ kɔni an ma fɛn ye fɔlɔ de an kɔni an ma foyi baara tɛ foyi tɛ n ka ɲininkali laban yanni n k'i bila Kidal yɛrɛ dugudentɔ n'o ye société civile ye ani laadama mɔgɔw e ka welekan jumɛn bɛ se ka lase u ma yanni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka segin ka na Kidal n'u bɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a bilasira Ala ka ɲuman d'an ma Ala ka kelen ni faga vraiment ne bɛ min ɲini bɛɛ fɛ ne ye nin ye ne ye nin ye ne ye nin ye o waati tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ o waati an tɛmɛna la a banna donc bɛɛ ka na an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ bolo 2 an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma o de ye belebeleba ye an ka yafa ɲɔgɔn ma bɛɛ ka ɲina i ta ko Ala ka bɛɛ dɛmɛ Ala ka bɛɛ dɛmɛ amina ayiwa n ka foli b'i ye Maïga k'an bɛ Kidalikaw bɛɛ fo Ala k'aw kisi hali bi i ni cɛw la nin tun y'an balimakɛ Madu Ziba Maïga ye ka bɔ Kidal an ka foliba de b'a ye
sisan an bɛna kuma di an balimakɛ Alizuma Togo ma ale bɛ nɛgɛjuru kan Alizuma i ni wula i ka kɛnɛ baasi t'anw na ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn nin y'an balima dɔ min tun bɛ Kidali ale tun bɛ ka kuma sisan nka e yɛrɛ hakilina ye jumɛn Alhaji Agamu o tɔgɔdali ka kɛ Kidali ɲɛmɔgɔ kura ye lala n'a se ka sani ma kuma daminɛ an bɛ an ka paysan fɔ min ye Colonel Asimi Goyita ye a ye hakili ɲuman baara min kɛ an b'a fo fɔlɔ n'i bɔra yen n bɛna n garafɛ fɔ min ye Nu Togo ye n kɔrɔkɛ don n b'a fo fɔlɔ parce que olu ye wulika jɔ camanba de kɛ Mali ko in na n'a fɔ Ala k'a sara hali sisan a tulo b'i la donc ni a bɔra yen min ye Gamu ye a sigilen Kidali kɔnɔ a diyara a bɛnna ma a bɛnna Mali ɲuman bɛɛ lajɛlen ye ne bɛ min fara o kan baara marifala la nin ye baara belebeleba de ye baara in ma nɔgɔ donc an bɛ min ɲini Gamu fɛ ale kelen tɛ se ka baara kɛ a nɔfɛmɔgɔw a k'a lajɛ a nɔfɛmɔgɔw u ka bɛn u ka kuma pour que u bɛ se ka baara in kɛ jamana bɛɛ ni jamana lafiya jamana degunna jamana sɛgɛnna an bɛ Gamu fo k'a ɲɛmɔgɔw fo Gamu yɛrɛ kabini a fitina an b'a tɔgɔ mɛn a ye kɛlɛ caman kɛ Mali ko nin kɔnɔ na donc hali sisan a sigilen gouvernement la kabini an ye ko dɔn k'a fɔ gouvernement sigira président y'a recevoir a kɛra Gamu de ye donc nin bɛɛ o hakili kelen de hali sisan an bɛ président fo a ka hakilina ɲuman na ani a ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen donc an bɛ Gamu fo fana a ka élément fana fo ka Ala ka hakili ɲuman di o bɛɛ lajɛlen ma pour que Mali bɛ se ka lafiya cogoya min na donc ko n y'a fila de se ka fɔ ne ye merci beaucoup ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ i Togo ayiwa Nu Togo ni balimakɛ dɔ yɛrɛ ayiwa i yɛrɛ bɔra ka Mɛga ka kumakan mɛn ka bɔ Kidali a ye min fɔ ani olu yɛrɛ ka hakilina ye min ye nin waati ani ka jɔrɔnanko ye min ye a bɔra ka i da don o la ani Alizuma Togo fana yan'o cɛ fana ani an balimakɛ Jakite min kumana ye ayiwa i bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla la n y'o de fɔ n ka baara bɛɛ daminɛna redéploiement kɔnɔna la police mɔgɔ 200 personnes de kan ka déployer n hakili la redéploiement bɛ kɛ à partir de Gao pour que u ka se ka taa baaraw bɛɛ daminɛna ka ban yɔrɔ bɛ ɲinina parce que n'o taara yɔrɔ min kan ka jigin baara min kan ka kɛ terrain kan u kan k'o bɛɛ ɲɛnabɔ hali direction ninnu maa min kan ka redéployer n'a a y'a baara kɛ Bamako n'a taara a kan ka disposition de ta don min ni président bɛ taa ninnu bɛɛ ka se ka u ka baaraw kɛ Kidali kɔnɔna na donc baara bɛ daminɛlen don maaw teliyalen don ka pour que hakilitigiw ka sɔrɔ mais min don aussi maaw kan ka rassurer k'a fɔ maa min n'a da tɛ ko foyi la an ka ko in na donc olu bɛɛ kan ka segin ka na o kan ka kɛ de diyagoya parce que min don o ye maaw jigi jatigɛ k'a fɔ ko militaires bɛ na ko bɛ maaw faga de o ye an partenaires russiw ka taa o y'a fɔ ka taa ko ye mɔgɔ fagalaw de ye ko bɛɛ ka bɔ ko n'o y'i sɔrɔ ka taa o b'i faga n'i y'o fɔ adamaden o y'o si bɛ kɛ kɛlɛ de kɔnɔna na pression b'o kan o y'a ye min kɛra aussi tile damani na bombardement min kɛra parce que i t'a dɔn ko jugu ye bombardement na fo n'a kɛra dugu kɔnɔ ni i yɛrɛ bɛ yen n'o tɛ n'i ye maaw ɲininka Côte d'Ivoire min kɛra ka tɛmɛ n'i ye bombe bintɔla ye duguma i ka dugu la n ka taa i b'a ye fo dugumakolo bɛ yɛrɛ yɛrɛ n'o kɛra ka maa o maa sɔrɔ o jaabi tigɛ a ka gɛlɛn ka tɛmɛ ko a ka hakili ka sigi dɔɔnin fɔlɔ donc nin waati min kɛra c'est même normal a ka kɛ tan après ka tɛmɛ hakilitigiw kɛra Gamu nana o y'a ye polisiw nana ka ban o y'a ye armée nana ka ban o y'a ye ka gendarmerie nana ka ban o y'a ye ka hôpital maaw bɛ yen école fɔlɔ ka dayɛlɛ école karamɔgɔw taara baaraw bɛ kɛra yɔrɔ sera ka sécuriser parce que ninnu ye min fɔ k'olu taatɔ la don ka taa k'olu taara k'u bɛ segin ka na n'i y'a fɔ ka taa k'i bɛ segin ka na bɛɛ bɛ sɔn donc o baara min bɛ kɛla ka taa ni hakilitigi kɛra dɔɔnin dɔɔnin ka na fo ka na se ka maaw hakili sigi maaw bɛ segin ka taa pour moi o ye diyagoya de baara min kɛra adamaden hakili ko don parce que maa fɛn o fɛn ni fɛn bilenman y'i fa n'i ye bafula bilenman ye i bɛ siran o baaraw de bɛ kɛla n'o tɛ Ture ka taa hakilitigi bɛ na ko in na waati a tɛna mɛn yɛrɛ ka taa pour que baara in ka se ka kɛ. Kosɛbɛ
sisan an bɛna an tulo kɛrɛbɔ ni laseliw ye yanni an ka segin ka na an ka dunan kɛ bisimila ni ka kuma di an lamɛnbagaw ma. sallallahu alaihi wasallam Muhammadu alaihi wasallam Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe fem se ka je lafiya bi ani ka lafiya an ka du kono na nga sigidaw la bendidu mana nga laje ka nyon tegemne ka yafa nyoma fem no temena ka ala wele fem no mena ala ko here di amma ani an ko bere jelema fem bi jendla bi bendidu ala ka ben sabati ala ka mbebla sraj manka ala kra boya kama solde ala rasul Mali badu Mali anga Mali namanya Mali danayati Mali badu Mali halisa abe amba fo jemukan de keneka biye sibire no ye novam kalo otle mugan duruna ye ambe barula kidal maraboloka ni ado kunkele ni sorasu segina kana asigida kono mara nyamo kura soro no general Alhaj Agamwe caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala sika foyi t'a la n'a bɛ se ka dugudenw fara ɲɔgɔn kan hɛrɛ ni basigi kɔnɔ yanni foroba baarakɛlaw ka sigi a mara kɔnɔ an ka jɛmukan o bɛ tali kɛ o de kan minnu b'a fɛ k'u da don halisa an ka baro kɔnɔ a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru kan 001 202 619 02 70 je répète nanzarakan na 001 202 619 02 70 a bɛ se k'a da don an ka dunankɛ n'o ye Nuhun Togo o b'an bolo yan o kɔfɛ an bɛna lajɛ n'an bɛ kalanfa Fodje Taɲɛ Gora fana sɔrɔ ale ye sigida n'a kɔnɔ ko o kalanfa ye ayiwa yan'an ka kuma di Nuhun Togo ma an balimakɛ Mamadu Ben Jabate o b'an bolo ka bɔ Philadelphie n'o ye Pennsylvania mara ye Amérique yan Ben i ni wula. Nb'anula Mohamed. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Non tɔɔrɔ si. Ayiwa an bɔra ka baro min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw na n'o bɛ Kidal kan. Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ jamanatigi colonel Asimi Goita arabadɔn ɲɔgɔn ɲɛ la a ye Gamu tɔgɔ da ka kɛ Kidal mara o ɲɛmɔgɔ kura ye. Sika foyi t'a la bɛɛ dalen bɛ Gamu na barisabu kɛlɛcɛ ŋana don a y'a se kɛ fanga ye. O san ninnu bɛɛ kɔnɔna na a ka kan n'o ye nka a baara ka bon i n'a fɔ an ka maa minnu dɔ kuma na sisan an bɔra ka Kidal sigidaden dɔ fana ka seereyaw mɛn min bɛ Kidal ale ko u bɛ yɔrɔ min na u pereselen don barisabu gɛlɛya caman tun bɛ Kidal olu sɛgɛnna u pereselen don maa kura nin ka na yaasa a ka se ka baara daminɛ joona ayiwa kuma b'i bolo. Bon Mohamed n b'i fo.
k'an lamɛn mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn nin waati na k'u bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye kosɛbɛ. Ka dugawu kɛ an ka sɔrɔdasi minnu sara ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu bananen don ala k'u ka banaw nɔgɔya. Amina amina. Minnu bɛ kungo kɔnɔ ani minnu bɛ désert kɔnɔ ala k'u ni kisi. Amina amina. Sanni ka kuma daminɛ n bɛ foli belebele lase an ka kadenw ma u sera k'i jija ka taa n'an ye fo coupe du monde demi-finale la. Maintenant Mohamed bɔlen kɔ sisan Gamu ka kɛ Kidali gouverneur ye une décision ni nin tun bɛ ne kɔnɔ a mɛnna ni ɲɔgɔn ko ɲuman tɛ yen pour le moment ne yɛrɛ bolo kab'u sigira u ka décision ta ko ne bɛ min approuvé o nin ye parce que non a bɛ yɔrɔ in dɔn a wolodugu don a mɔdugu don a b'a yɔrɔ fɛnɛ dɔn a y'a kɛlɛ kɛ yen et puis ale de ka mɔgɔw ka jama ka ca ye donc pour que ka minnu bɛ u yɛrɛ kɛ dugutigiw ye dɛ n'u kɛlen don ka Gamu ninnu kɛ minorité ye nin bɛ se k'olu contrer quoi équilibre bɛ na sisan quoi mais n'u sera k'a to ka force a mɔgɔ bɛ fɛn fɛn na k'o bɛɛ d'a ma wallahi Mohamed n ye kali ye nin bɛ kɛ kɛlɛ in bannen à jamais a mɔgɔ bɛ fɛn fɛn na dɛ u k'a bɛɛ d'a ma u k'a to a d'a ma mais non seulement Kidal mais ni ye ne yɛrɛ ɲininka hali Tawudeni ninnu est ce que y'a faamu ne b'a bɛɛ d'a ma a kɛlɛɲɔgɔn de bɛ Tawudeni o n'o ye Meyidu ye o fana ye colonel dɔ ye kɛlɛcɛ ŋana dɔ ye min tɔgɔ dara kabini waati dɔ la ka kɛ gouverneur ye ale fana dɔnnen don olu fila de ye Mali tamasɛku burudama ɲɛmɔgɔ ye sɔrɔdasi kunda ye quoi o y'ale ka cɛ Ulu Meyidu y'a ka cɛ yɛrɛ a ka bras droit yɛrɛ de bon i m'a ye u ye décision minnu ta nin ye n'u ye décision ɲuman ta Mohamed an b'o fɔ quoi o ka ɲi quoi kosɛbɛ nin ka ɲi yɛrɛ de vraiment kuma tɛ ne yɛrɛ da parce que hali o don encore ne bɛ nin kuma la ka fɔ mais pourquoi tɛ Gamu kɛ nin gouverneur ye ayiwa kɛra ye sa n'o nana ko ye tan mais u kana da kelen ma ye dɔrɔn dɛ u ka fanga yɛrɛ de d'a ma a mɔgɔ bɛ fɛn fɛn na u k'a bɛɛ d'a ma parce que Mohamed ni kelen y'an bila retard la trop ale nana ni coup d'état ye a nana ni fɛn sugu bɛ an ka jamana kɔnɔ quoi donc n'u bɛ se ka fɛn fɛn kɛ ni kelen min ka ban quoi vraiment moi je suis entièrement d'accord mais nin kɔni kelen nin kelen nin kab'u sigira vraiment ne ka décision ye ko min ye ne yɛrɛ sɔnna min ma o ye nin ye ayiwa o diyara ye an b'o fo nin na donc an bɛ ala deli bi hali bi ala k'an ka jamana in sumaya quoi ayiwa nin diyara ye kosɛbɛ ala deli don o don ala ka jamana in sumaya amina i b'a fɔ n'u cogo ye olu ye décision ɲuman ta k'an b'o fɔ mais n'u ye décision kolon fɛnɛ ta an tɛ jɛn n'a ye dɛ ayiwa n'u to tulo b'i la a bɛ taa k'i jaabi o i ni ce o la Ben sisan an bɛ segin ka taa Mali jamana cɛmancɛ yan fan na kɛrɛnkɛrɛnna Douentza mara la ni Mondoro o sigida ɲɛma dangan b'an bolo n'o ye an balimakɛ Mulayi Ngoyiba Mulayi i ni wula i ni wula Mohamed i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ foyi t'an na an bɛ ala tanu ayiwa Douentza ka u bɛɛ ka kɛnɛ tɔɔrɔ foyi tɛ alhamdulillah bi kɔni ça va vraiment ayiwa tanu an bɛ ala tanu o la an ka foli b'aw ye fana aw fana minnu ka cɛsiri ni wulikajɔ hali bi aw bɛ baara la k'a sɔrɔ gɛlɛyaw b'a kan maa jugu bɛ don ka bɔ la aw ka mara kɔnɔ nka an bɛ waati min na sisan Kidali labila la sɔrɔdasiw donna kura la o kɔfɛ u ye ɲɛmɔgɔ belebele min ko diyara Mali jamanadenw bɛɛ ye n'o ye Alhaji Gamu ye o ye kɛ a mara ɲɛmɔgɔ ye aw minnu ye sigida ɲɛmɔgɔ ye n'o ye maire ye k'a da i ka mara kɔnɔ aw bɛ baara la aw ma sɔn k'aw ka sigiyɔrɔ bila k'a da maa jugu ninnu marifakulutigiw ma hakilina jumɛn b'aw wolo walima ladilikan jumɛn b'aw wolo k'a lase aw tɔɲɔgɔn ma minnu bɛ kɔrɔn fɛ yaasa nin donnaw nata la u ka se ka wulikajɔ kɛ ka ni ɲɛmɔgɔ kura nin bilasira a ka marabolo o ko ladiriya hukumu kɔnɔ a n'a baara kɛcogo kɔnɔna na kuma b'i bolo n balimakɛ voilà merci vraiment aw ni ce aw ni baraji aw fana kunnafoni ɲininaw ani ka jamana ladɔnniya ko min bɛ sen kan aw fana aw ni cɛsiri en tout cas ni nomination min kɛra an ka gouvernement fɛ bi min ye Elhaji Gamu ka kɛ ni gouverneur Kidali ka gouverneur ye vraiment c'est
une grande décision ni ye décision ba de ye décision min de don fana a kun kan ka taa maintenant a taali ni a ɲɛna kosɛbɛ c'est à féliciter vraiment maintenant min ye olu min ye min y'o kɛ o fana k'a dɛmɛ parce que a taali ɲɛna mun de kama ne b'a fɔ ale ale ka surun kidalikaw ma population yɛrɛ ma ka tɛmɛ tɔw bɛɛ kan ni mɔgɔ wɛrɛ de kun nomena sisan ale bɛ taa a daminɛ yɔrɔ min na o ye ko ɲɛɲini k'a faamu ko bɛ faamu na ani a bɛ mɔgɔ minnu bolo ani tɛmɛsira tigi bɛ taa o de ɲini k'a faamu fɔlɔ o bɛ tan ta donc nin filɛ nin ye a tɛ foyi ɲini k'a faamu a b'a bɛɛ dɔn a kan ka taa sira min fɛ ale b'o kalama déjà donc ale de kɔnɔna na donc mɔgɔ min kelen min bɛ se k'a dɛmɛ bi o ye gouvernement min y'a nommé o fana b'a dɛmɛ ale ka kan ni min ye parce que ale kɔni ale ka kan ni min ye a b'o kalama a b'o ɲɛfɔ dɔrɔn a ka dɛmɛ o la a n'a ka population tɔw bɛ se ka sisan an bɛɛ an ɲɛ corolen bɛ yɔrɔ min kelen min na bi o ye Kidali ye an dɔrɔn tɛ dɛ jamana bɛɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ corolen bɛ Kidali de kan bi farafina gun fan bɛɛ bɛɛ fan bɛɛ donc an bɛ ala de deli o mission min dira a ma bi a ka se ka o ɲɛnabɔ kunna wolo la kosɛbɛ pour que malien parce que ni a sera ka nin ta ɲɛnabɔ o ye malien bɛɛ kunna wololen ye koyi o tɛ ale gamu kelen ye o tɛ gouvernement dɔrɔn ye maintenant ni ala k'an kisi ni ko wɛrɛ yera nin na baara de b'an bolo o dun an bɛ ala de deli a ka mission na a ka se ka ɲɛ maintenant ne y'a fɔ cogo min na ale ka surun population la et puis yen ka de don baara ka nɔgɔya ma parce que yen y'a wolodugu ye ale depuis ale bɛ baara sɔrɔsi baara min na ale ma deli ka bɔ a gɛlɛya kɔnɔna na ani a nɔgɔya kɔnɔna na ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ n balimakɛ voilà o de b'a jira k'a fɔ vraiment bi n'a dɛmɛra ale bɛ se ka fɛn kɛ yen nɔ et puis nin dɔrɔn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ min u b'a dɔn k'a fɔ nin kɔni ale b'a ka yɔrɔ de la a sera ka jɔyɔrɔ dɔ fa wagati dɔ la wagati min wagati yɛrɛ ka gɛlɛn ni olu tigiw sera ka récompenser nin n'a ɲɔgɔnnaw ma baara yɛrɛ bɛ nɔgɔya u bolo o diyara n ye ayiwa i ni ce hakilina de tun bɛ ne bolo k'an bɛ mondorokaw bɛɛ fo an bɛ duwanzakaw bɛɛ fo i ni ce o la merci beaucoup ayiwa sisan an bɛ segin ka na kɛrɛnkɛrɛnna Mali faba kɛrɛfɛ ka taa Welesebugu n'an balimamuso madame Aïda Kante Bagayogo ale b'an bolo ale a bɛ hakɛto madame Maiga Maimuna Garjigo n'ale Kayi dugudentɔ maa ye ani CNT tɔnden do fana ka bɔ Kayi Maimuna i ni wula nse Anura honorable i ka kɛnɛ baasi foyi tɛ Ture yɔrɔ an bɔra ka kuma dɔgɔkun 2 tɛmɛnen na Kidali kan an bɛ segin o de kan bi barisabu furancɛ fanga jamanatigi colonel Asimi Goïta k'u to ɲɔgɔn ye la n'o ye réunion ministérielle nazarakan na a ye Gamu n'o ye général Alhaji a Gamu tɔgɔ da ka kɛ Kidali marabolo ɲɛmɔgɔ kura ye sika foyi t'a la bɛɛ bɛ Gamu dɔn bɛɛ dalen b'a la danaya ko fan fɛ kɔni a ka baara la bɛɛ dalen b'a la nka o de la an bɛ ka ɲininkali d'aw ma an ka baro falen na nuhu togo b'an bolo yan fana lala n'a bɛna se ka don n'aw nata la Kidalidenw bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa u ka sigi bɛn ni hɛrɛ ani fana ka Mali foroba fanga o maa law segin a mara kɔnɔ ye kuma b'i bolo voilà n bɛ fo monsieur Touré n bɛ nuhu togo yɛrɛ fo a ka wulikajɔ la n bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo vraiment Gamu ka nin nomination in n bɛ se k'a fɔ a ma bali ne la parce que ni mɔgɔ bɛ Kidali dɔn ni mɔgɔ kɛra faso fɛ ni mɔgɔ kɛra hɔrɔn ye Mali yɛrɛ ma ka taa nin kɛlɛ in kɔnɔ ni général Gamu ma kɛ fɔlɔ ye a tɛ kɛ filanan ye a bɛ dugu in dɔn dugu in kanu b'a la a bɛ jamana ka ɲɛtaga fɛ donc ni ale taara k'a kɛ Kidali gouverneur ye a bɛ n'a fɔ a bɛ fɛn min dɔn ka kɔrɔ o de taara ka d'a ma donc o baara tɛ gɛlɛya a bolo
parce que a y'a cɛsiri Mali ye ka sɔrɔ mɔgɔ kun t'a dɔn ko nin kɛlɛ bi ban a y'a cɛsiri n'a ka nin ye a y'a cɛsiri n'a ka nafolo ye a y'a cɛsiri n'a ka dɔnniya ye donc a fɛn de kalifara la a bɛ min dɔn quoi kuma wɛrɛ fosi tɛ nin kɔ dɔrɔn Ala ka baara ye Ala k'a ta fanga d'a ma san 10 nin kɔ san 20 a bɛ baara min na n'o ye Mali ka kɛ kelen ye k'a daminɛ Kayi ka taa Kidal ni Ala y'o latigɛ bi ko o k'ale yɛrɛ ɲɛna ka Kidal ta ka kalifa ale la mɔgɔw b'a fɔ dɔrɔn ko tare Ala k'a se baara in kɔrɔ hali bi Ala ka Mali Ala k'an jɛlen to quoi Ala k'an kisi juguw tɔɔrɔ ma vraiment baara min kalifara la il le mérite mérite dɔrɔn de don a b'a mérite a n'a ka kan wa dira ma fana an b'a bisigi ka fɔ ni Ala ni kira sɔnna ma a bɛna se ko in kɔrɔ nin ye rébellion ko nin y'a filimu bannen de pewu pewu Ala k'a k'an bɛɛ ɲɛna ko ye monsieur Touré amina ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ honorable k'an ka foli bɛ Kayikaw bɛɛ ani ka maradenw kɔnɔna bɛɛ an b'u bɛɛ fo la i ni ce o la ayiwa sisan an bɛna segin ka kuma di an ka dunankɛ ma n'o ye Nuhu Togo ye Nuhu i bɔra ka kɔrɔfɔkaw mɛn ani n ka ɲininkali fɔlɔ min ka ɲɛsin bilalisira hukumu kɔnɔna na ka taa Général Alhaji Agamu fɛ ayiwa e yɛrɛ miirita ye jumɛn o yɔrɔ fanfɛla la jaabi b'u bolo i bɔra ka Ben fana mɛn k'a ka foli b'i ye k'i ni cɛ i ka cɛsiriw la bɛɛ y'i ka foli kɛ aw fana na bɛɛ ni ye n terikɛ de ye bɛɛ ni fo Maliko don parce que maaw hakililaw tɛ kelen ye tuma dɔ la mais nka bɛ Maliko la c'est important aw yɛrɛ de baara min kɛ aw kan ka fo ka taa bɛɛ kɔnɔna na ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka kuma jamana in kan parce que bɛɛ de ta don parce que fɛn kelen min b'an bolo n'an t'a ɲɔgɔn sɔrɔ o ye jamana de ye aw yɛrɛ bɛ yen aw tɛ sunɔgɔ mais fɛn o fɛn kɛra Mali la aw bɛ jɔyɔrɔ ka tɛmɛ maliyɛnw kan donc n'an y'aw fo o la ka tila ka maaw ma kuma na ka bɛɛ fo min bɛ baara in ka dɔn a ma nɔgɔn mais n ka dɔn hakila maa min ko n don ni problème min pour que i ka problème i ka solution sɔrɔ problème na i ka problème dɔn fɔlɔ o de ye ko gɛlɛma yɔrɔ ye mais depuis ale de ye problème dɔn parce que min don ale bangela o kɔnɔ kɛlɛ a b'o dɔn parce que a donna depuis san 16 kɛlɛ kɔnɔ i bɛ dunuya kɛlɛ ɲɛnamaw i bɛ kɛlɛ o kɛlɛ lajɛ Syrie Libye nka ka na Tchad a bɛ nin bɛɛ dɔn Mali kɛlɛ a y'a kɛ a bɛ Bahanga ka kɛlɛ in kɛ fo k'a ban a tɛ tun dara la nka ka fɛn bɛɛ kɛ ka tila k'a former k'a dɔn k'a fɔ a ma o fila de i y'a fɔ cogo min Ould Meidou n'o yɛrɛ ye général ye n'o ye Kidal n'o ye Tawudeni ɲɛmaa ye a kalan yɔrɔ la nka k'a fɔ ko mɔgɔ b'o bolo min b'o dɛmɛ parce que baara ye min ye nka ni conseil b'i bolo dɔrɔn ka taa o y'a banna o y'a bannen o de b'i dɛmɛ ka fɛn bɛɛ kɛ mais min don a bɛ se adamaden a bɛ se a fɔ min ma tubabukan na meneur d'homme a bɛ se adamadenya dilanni na a bɛ se a kalanna cogo min a ye ko min kɛ parce que n'i ye nin kɛlɛ bɛɛ kɛ i bɛ kalan a bɛ fɔ min ma leadership adamadenya kan k'a minɛ cogo min fɛn dɔ bɛ hali n'a bɛ nin kan i b'o to yen jamana faralen ɲɔgɔn kan parce que don min a ye min kɛ nka ni hakili b'a la Kidal tun bɛ ka bin tuma min a ye min kɛ ka sɔn ka kɛ Gawo gouverneur ye ka tila n ka donc parce que o don n'a tun ma sɔn o tun b'a faga o b'a ka mɔgɔw faga a y'a kɛ cogo min ka tila ka bɔ ka taa fo Niger kɛrɛfɛ ka tila ka RFI wele ka f'u ye n ka donc anw tɛ n ka donc nin ko in na donc ne tɛ nin ko in na ni n ka mɔgɔw tɛ nin ko in na an bɛ Maliko de la donc ni mɔgɔ min sera k'o kɛ ka da kan a tuma bɛɛ la a tun bɛ se ka ɲini ka faga o t'a nɔ fɔ Niger k'a fɔ ko b'a faga mais a ma kɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ dɛ parce que ninnu ko k'a ka fara olu kan n'olu ko min k'a k'o kɛ a ko non ko ne ta ye Maliko ye n bɛ baara kɛ Maliko de la n hakilina ye Maliko de minɛ donc ne bɛ sa Maliko de la n'i ye jamana kalifa o tigi la c'est à dire min don n ye qualité dɔ fɔ a la n ye min f'i ye n ko hali n'a taara kɛlɛkɛyɔrɔ la ni sagaw fagala ni baganw fagala n'a mɔgɔw kan k'a dun a ka soldaw n'olu bɛ tant que n'olu ma tila dumuni dun na a tɛ dumuni dun donc n'i ye u ka dugu kasa yɛrɛ la a bɛ keleya a ye yɔrɔ tɔw kɛ k'a ye donc ko bɛ nɔgɔya baaraw bɛ kɛ mais min don a ma nɔgɔn parce que gɛlɛya bɛ ko in na fɔlɔ parce que fagali ni fɛn caman bɔra nin y'a fan 60 ye gɛlɛya min bɛɛ bɛ kɛ la kɛlɛ bɛ daminɛ Kidal de ko bɛɛ bɛ nanbara Kidal de nka donc Kidal bi an bɛ yɔrɔ min ni baara bɛɛ kɛra ni fɛn n ta la ka kana segin a bɛ se ka segin mais fanga min b'a la kunun o de kan ka bɔ a bolo donc pour que baara ka se ka kɛ hakilisigi kɔnɔna na jamana ka se ka
développement kɛ ni hakili b'a la Touré a tɛ kuma dɔ fɔ tuma ne bɛ an ka an tun ye Kidal forum ba dɔ kɛ miliyari 500 milliards ka tɛmɛ o de ɲinina ka don Kidal kɔnɔna na tulonkɛ de kɛra a kɔnɔna na n'i y'a ye Cheikh Ali bɔra kuma laban na k'a fɔ ka ko bi ko min bɛ ɲɛmaya la ka kɛlɛ kan ko bɛ kɛlɛ kɛlɛ Kidal ye i b'a sɔrɔ Bamako bi so min b'o bolo piscine 2 b'a kɔnɔ o denw bɛ yan o tɛ gɛlɛya dɔn o t'a dɔn ka gɛlɛya ye min o denw bɛ France o denw bɛ Angleterre o denw bɛ États-Unis olu bɛ kalan kɛra Niger yɔrɔ bɛ école ɲumanw na mais ninnu ka nin y'a san 20 ɲɔgɔn ye kalan tɛ kɛ nka donc a gɛlɛya bɛ kɛ o kɔnɔna na donc développement tɛ yen hakilina tɛ yen a fɔra hali conseil na ko o fourage belebele 5 ka d'u ma o ko tant que ni 5 ma di olu se ma mɔgɔ ma ka o tɛ diɲɛ a fɔra ko gacha mɔgɔ 2 kan ka d'u ma o banna salo pour que n ka nin ko in ka kɛ mais bi n ka nin développement bɛ kɛ bɛɛ de bɛ sigi k'a lajɛ an kan ka min don yɔrɔ min a ka don yen an ka bɔ n ka nin ko in na pour que Mali ka se ka taa ɲinan y'a fan 60 ye Kidal jɔn de tun b'o ta ka daminɛ n ka Mopti Segu Sikaso solidarité nationale an ka sɔrɔ an bɛ min sɔrɔ an b'o de don n ka se ka olu furakɛ ka goudron dilan hali goudron min k'i b'a dilan i y'a jateminɛ Touré n ka souvent o bɛ taa tasuma don mobiliw la ka mobiliw tiɲɛ an ka bɛ min dilan yɔrɔ min ka aménager sɛnɛw ka kɛ o taara n ka donc o bɛɛ ka tiɲɛ maintenant nin de bɛna kɛ sababu ye an ka hali o ka fɛngɛ festival de désert bɛ kɛ ka baara kɛ an ka segu kan ka kuma maaw fɛ an ka bɔ ka taa jamana tɔw la ka taa lajɛ ka gouvernement ka baara ye ani Gamu yɛrɛ ka baara ye ka donc ka taa an ka baara tɔw kɛ hakili sigi kɛ ayo an balimakɛ Aziz Jara o bɛ nɛgɛjuru kan n bɛna kuma di ɲɔgɔn ka sɔrɔ ka na kuma laban d'i ma Aziz i ni wula aba ndula Touré kɛnɛ somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ su la ayiwa waati bɛrɛ t'an bolo kuma b'i bolo o t'a fɛ awɔ ɲɛ b'a la waati bɛrɛ tɛ n bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ fo o diyara n ye kosɛbɛ ok n bɛ Mohamed Touré n'i ka équipe bɛɛ fo o diyara n ye i ni ce o la Jarakɛ ani ko mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ kɛko ɲuman na quoi merci o diyara n ye ok bon min ye Gamu kɛlen gouverneur ye Kidal bon o ma bali ne na o min ye hakili sɔrɔ k'a bila ye ne b'o de fo quoi a ye hakili damadɔ posé a kan ka ko la Gamu kɛlen gouverneur ye o ɲana ka Keba Sangare kɛ chef d'état-major adjoint ye o ɲana ka mɔgɔw bila place la minnu ka kan ni place min ye u bɛ se ka place min ta quoi parce que ko nin y'o dɔrɔn de ye o ko n bɛ à la place d'homme qu'il faut à la place qu'il faut bon ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye ka don Kidal bi o ye ko dɔ ye mais ka sinsin Kidal ka Kidal tigiya kɛ an ta ye kuda ye o fana ye ko wɛrɛ ye quoi o kɔrɔ ye jumɛn ye f'an ka temps de di nin transition ma n bɛ se ka kan tugun ne ka bonus 2023-2024 bonus ne y'a di Assimi ma avec 2 ans de transition ka fara transition kan kɔni ayiwa i ni ce o la o faamuyara i ni ce o la ayiwa i Jara aleykum salam ayiwa sisan an bɛna kuma laban di an balimakɛ n'an dunankɛ Nuhu Togoma Nuhu dakuruɲɛ kelen la welekan jumɛn b'i bolo k'a lase jamanadenw bɛɛ ma Gamu ka sigili kura na ani marabolo yɛrɛ kɔnɔna na kuma b'i bolo dakuruɲɛ kelen na ni k'i bɛ ɲɛli kɛ a ma nɔgɔ mais ni k'i bɛ tiɲɛni kɛ o ka teli donc an b'a ɲini maliyɛn cɛ ani muso fɛ min bɛɛ bɛ yɔrɔ tɔw la min bɛɛ taara o bɛɛ ka segin ka na baara in ka ɲɛ maa o maa bɛ se ka dɛmɛ kɛ o ka dɛmɛ kɛ ka donc pour que Gamu ka se ka nin ko in laban k'aw fo k'aw barikada ka bɛɛ don kira matana k'a fɔ shukran ayiwa i ni ce o la nin tun y'an ka dunankɛ Nuhu Togo de kumakan ye a n'a ka foli ka ɲɛsin an lamɛnbagaw bɛɛ ma an ka foli bɛ bɛɛ ma nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na foli kɛrɛnkɛrɛn ka taa maa minnu tun bɛ k'an mafilɛ fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook page ye nin jɛmukan labɛnna aw balimakɛ Cheikh Thierno fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Sayida bolo jɛmukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ka ce aw n'a ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la